Fembe anga video lamɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan anga foli be aw ye ka tila ka ɲini aw fɛ n'aw donna direct kɔnɔ a b'a partager ka taa WhatsApp groupe kɔnɔ n'o kɛra a ka ca Ala fɛ mɔgɔ caman be anga direct ye mɔgɔ caman be don anga direct kɔnɔ on ensemble. Ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye kunu an ye kuma dɔ fɔ yan a kuma a kɛra o b'a yira k'a fɔ information à la source kuma fɛn fɛn bɛ bɔ anw da kɔnɔ Ala ta don wa tan don kelen t'a cɛ kuma fɛn fɛn bɛ bɔ anw da kɔnɔ tori tɛgɛ don an y'a fɔ ko minanw bɛ sira la ka na alhamdulilahi rabil alamin minan ninnu ɲuman donna an bɛna o preuve yira aw la n'an bɔra yen nɔ min ye Sogɛli Kokala Mayiga vérificateur général o tɛmɛna Sogɛli Kokala Mayiga ka yɔrɔ la gouvernement fanfɛyɔrɔ la k'a daminɛ 2022 i y'a faamuya baara minnu kɛra ni n'a y'a sɔrɔ sonyani ma kɛ i y'a faamuya b'a la a vérificateur général tɛmɛna yen nɔ a y'a sɔrɔ i y'a faamuya b'a la dɔw ye gosili kɛ Asimi tile la n'an bɛ taa an bɛ se bilahi maliyɛn caman bɛ taa kaso la dɛ c'est à dire dɔw ni ka gɛlɛn ka tɛmɛ sobaga kan an bɛ Asimi tile de la mais hali bi dɔw bɛ ka gosili kɛ dɛ mais aw bɛɛ bɛ taa sa kaso la ni Ala na kira sɔnna an bɛ an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Umaru Mariko ale ka petini dɔ bɛ yen nɔ ko Babaru Bokum ale fana ye o ye a bɛ faso dɔgɔya a ye o ye a dabara ka bon ka tɛmɛ a kundama kan dɛmɛ cogo tɛ Mariko la kuma ma se a ka parti ma e jugu sago ye o ye k'i bɛ nin fanga in lagosi ninnu tɛ se dɛ u ka bɔ yen dɛ depuis o nana hɛrɛma sɔrɔ o y'a ku minɛ kunu ka don kaso la an bɛ kuma ale kan ka can can kosɛbɛ n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ CSDM n'o ye Serifu Hayidara ka tɔn ye kunu an y'olu can can ya u ka mɔgɔw ye fan bɛɛ kɛ soni magoroni ye o b'a yira k'a fɔ ci sera a seyɔrɔ la an ye comment s'appelle min ye comment s'appelle Bedi ka mɔgɔw ye an y'olu can can ya o ye fan bɛɛ kɛ soni magoroni ye an kumana CSDM ko kan ya n'o ye Serifu Mohamed Serifu Hayidara ka tɔn ye ani cɛ min bɛ kɛlɛ la n'o ye Bedi Darame ye olu ka mɔgɔw ye fan bɛɛ kɛ soni magoroni ye o b'a yira k'a fɔ an ye muru turu o disi la kuma a y'a faamuya b'a la a sera a seyɔrɔ la u bɔra ka fan bɛɛ kɛ soni magoroni ye ko bɛna kuma i y'a faamuya b'a la ko bɛna modifier u tilala ka t'u kun fara kogo kun an b'olu can can ya garankɛ ma min da ba wolo kan n'an bɔra yen nɔ min ye Kidali an ka sɔrɔsiw bɛ ka koda sema tɔgɔdusu kan a ka bon hakili ma an bɛ an da don o la ni waati man t'an tɛgɛ ma Tayiruba o y'ale bila a bɔra kaso la an tun bolo k'a bɛna kuma ɲɛnamaw de fɔ a ter'i sigi k'ale bɛ arasa de majamu Tayiruba ne y'a fɔ ne mi cogo de e bɛ kɛ jugu sago ye arasa tɛ mɔgɔ fɛ dɛ arasa b'a ka intérêt de fɛ i y'a faamuya b'a la c'est pour cela que justice ninnu y'a faamuya o ye aw mɔgɔ saba bɔ ɲɔgɔn kan parce que n'aw tun ma bɔ ɲɔgɔn kan arasa bɛ se ka aw manipuler o dɔ de filɛ nin ye k'ale tun bɛ si yɔrɔ min na k'o y'ale bɔ yen ka taa bila yɔrɔ jugu dɔ la ko arasa y'o mɛn min kɛ ko arasa ye weleli kɛ k'o ka Tayiruba segin a nɔ na k'ale b'a ɲini an ka kiiri tigɛlamɔgɔ fɛ k'o ka arasa bila ka bɔ kaso la arasa min y'an faso ci i y'a faamuya la ka juguw dɛmɛ jamana kan e yɛrɛ y'o kɛlɛ yan e ka bɔ kaso la k'i bɛn'u sigi ko dɔrɔn mais c'est manipulation cɛ bɛ fɛ aw ka fara ale kan de i y'a faamuya la n'aw bɔra kaso la ka nin fanga kɛlɛ e ma se k'o bɛɛ faamuya o de la an b'a fɔ aw ye ko kalan ni kodɔn tɛ kelen ye arasa tɛna kɛ e fɛ fo ka jɛ hali n'a sara ka kunu arasa tɛ kɛ e Tayiruba fɛ e ka bɔ kaso la i mana kuma ɲɛnama fɔ aw ye ko e b'a ɲini mɔgɔ fɛ k'u ka arasa bila ko denbayatigi don mais va te faire foutre n bɛ ko da i kan bi garankɛ ma min da bagolo kan parce que e cɛ in filɛ nin ye i b'a dɔn ka taa ɲɛfɛ i b'a dɔn ka taa kɔfɛ mɔgɔ si t'i couleur dɔn i ye nkalon joli tigɛ yan ka di ko kɛlɛ ka tila ka taa dumuni k'o ka salon kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ka kuma sugu bɛɛ fɔ Sogɛli ma ka tila ka taa dumuni kɛ o ka salon kɔnɔ ka nkalon sugu bɛɛ da soya baya yɛrɛ ka tila ka taa yafa ɲini o fɛ cɛ nin tɛ faso jɔ ye sa n'i ye nin fɔ a ye video mani ɲɔgɔn don an tɛ mɔgɔ kɔ dɛ an bɛ tiɲɛ de kɔ n bɛ ko da e kan bi garankɛ ma min da bagolo kan jugu sago voilà ne balimaw an bɛ don an sigi kunba kɔnɔ bi ye mercredi le 8 novembre 2023 bi ye mercredi le 8 novembre 2023 an bɛ Baculi Ɲangi fo musobaw ka musoba muso min nana ka fantanw jigi tugu ka wari di fantanw ma ka fini san ka di fantanw ma ka ji di fantanw ma ka fantanw furakɛ ka lampadaires don Kayi Bamakɔ fan bɛɛ fɛ ka ɲamaw fura ka fossé dingɛw labɔ a bɛ baara la a ka bon hakili ma Baculi an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya
ni tun man ɲi i tɔgɔ tɛ fɔ yan ni tun tɛ ka baara kɛ i y'a faamuya b'a la anw tɛ k'i fɛ mais i bɛ baara la a ka bon hakili ma ala ka barika don i ka nafolo la parce que i bɛ ka a k'a kɛcogo la ala yɛrɛ y'a fɔ dɛ n'a y'i sɔn nafolo la k'i kɔfilɛ ale ka fantanw na bacili bɛ fantan dɛmɛ a ka bon hakili ma bacili ɲange an bɛ ɲɔgɔn bolo ne balimaw kunu an y'a fɔ yan ko minan kura baden de sanna minan kura baden de sanna ka bɔ irisi jamana na minan ninnu sanna u sera Guinée an ka mɔgɔw taara minan ninnu ta kunu sɔgɔma u tun kan ka don Bamako an y'o information passé yan dɔw tun ma da kuma in na mais an bɛna o preuve di aw ma k'a yira aw la k'a fɔ anw tɛ kuma an kun fɛ n'an ye kuma fɛn fɛn fɔ ala ta don mɔgɔninfin bɛ se ka fili dɛ nul n'est parfait hadamaden bɛɛ bɛ fili mais anw ka kuma fanba i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye tiɲɛ ye an ka kuma fanba i b'a sɔrɔ a bɛɛ tiɲɛ ye o de la mɔgɔw ka danaya bɛ anw kan ni cɛkɔrɔbaw y'an ye faye kɔnɔ u bɛ kasi ni cɛkɔrɔbaw y'an ye faye kɔnɔ u b'u bolo d'u kun ni musow y'an ye cɛ c'est que mɔgɔ min bɛ tile ka anw fɔ tile kɔnɔ c'est que a tɛ ku TGV kɔnɔ quoi a y'a fɔ aw ye yan ko minanw sanna dɔw tun ma da la dɛ mais minanw sanna u sera Bamako yɛrɛ kunu o ye Bamako cɛ ci ka taa Kati an bɛna o dalilu yira aw la n'an bɛ taa an bɛ se Asimi nin dɔrɔn de y'a solution ye dɛ dɔ fara kan hali bi caman sa minan minnu ɲɔgɔn bɛ Putini yɛrɛ bolo olu ɲini Putini fɛ walasa olu bɛ se ka se Mali kɔnɔ cogo min na parce que n ka cɛ diɲɛ laban in sariya tɛ yen tiɲɛ tɛ yen mais ni kɛlɛkɛminan b'i bolo i bɛ bonya diyagoya wa sariya fana tɛ se ka boli i kan an b'a ɲini Asimi fɛ hali bi dɔ fara a kan ne balimaw minanw dontɔla filɛ kunu an y'a fɔ yan ko minan ninnu bɛ don kunu sɔgɔma u bɛ don Bamakɔ minan ninnu donna kunu a preuve filɛ nin ye information à la source voilà an y'a bɛ minanw na ɲɛ b'a la voilà ɲɛ b'a la ne ba bɛna banga biro la dɛ Asimi voilà kunu an tun ye information min passé yan k'a fɔ ko minanw sɔrɔla u bɛna don Bamako bi minan ninnu donna u dontɔla de filɛ nin ye conteneur 10,000 ni kɔ dɔw b'a la ko 100 tɛ dɛ 10,000 ni kɔ o de sanna avion b'a kɔnɔ bɔmu jugubaw b'a kɔnɔ i y'a faamuya b'a la drone b'a kɔnɔ radariw b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ nin conteneur ninnu kɔnɔ n'i ye nin fɔ dɔw b'a fɔ avion bɛ don conteneur kɔnɔ cogo jumɛn avion démontelen dɔ bɛ don conteneur kɔnɔ avion e ɲɛ b'a la cogo min na avion tɛ na o cogo la dɛ drone ni fɛn ninnu olu bɛɛ démontelen de bɛ na k'a bɛɛ i y'a faamuya k'a bɛɛ démonter k'a bila carton kɔnɔ o bɛ sɔrɔ k'a bila conteneur kɔnɔ dɔw ko ne ma ko avion bɛ na ni ko avion tɛ don conteneur kɔnɔ dɛ fɛn bɛ don conteneur kɔnɔ min yɛrɛ tɛ avion ye hali bateau bɛ se ka don conteneur kɔnɔ a bɛ démonter de k'a tigɛ k'a bila carton kɔnɔ n'a sera a seyɔrɔ la a bɛ sɔrɔ k'a monter voilà fɛn bɛɛ bɛ nin conteneur ninnu kɔnɔ Asimi ala ka barika don i la nin de y'a kɛ cogo ye dɔ fara minan kan hali bi i y'a faamuya b'a la c'est à dire que n'i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ a kɛ walasa Mali bɛ se ka minan sɔrɔ minan min ɲɔgɔn c'est à dire que min yɛrɛ ka ca ni Faransi ta ye quoi a san dɛ nin dɔrɔn de ye lafiya ye ni minan b'i bolo i bɛ bonya n'i ka sɔrɔsiw bɛ condition kɔnɔ i bɛ bonya Putini filɛ nin ye a kɛlen bɛ ka diɲɛ bɛɛ si a ɲɛ na mun de y'o kɛ minan de b'a bolo Putini kɛlen bɛ ka diɲɛ bɛɛ si a ɲɛ na Amérique tɛ se Putini na bi Faransi tɛ se a la Amérique tɛ se a la mun de y'a kɛ minan de b'a bolo minan min b'a bolo a tɛ diɲɛ mɔgɔ si bolo bɔmu jugu min b'a bolo a tɛ mɔgɔ si bolo continuer ka minan san ka bila Mali kɔnɔ continuer ka minan san kana minan san dabila dɛ a san dɔrɔn i y'a fɔ hali n'a mara yɔrɔ tɛ Mali kɔnɔ i ka taa kalifa Burukinabew la minan san an b'i kɔ hali n'an ka budget bɛɛ bɛ don minan san de la a san o dɔrɔn de hɛrɛ ye minan san dɔrɔn de hɛrɛ ye Asimi ala ka barika de la nin tun ye o yɔrɔ ye n balimaw k'a fɔ aw ye n'an ye kuma fɔ dɔrɔn lɛgɛsɛ don n'an ye ci fɛn fɛn fɔ aw ye a tiɲɛ don kunun an y'a fɔ yan ko minanw sanna o bɛ don Bamako kunu u donna Bamako kunu embassy de filɛ nin ye n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika don tiɲɛ la ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye Sogɛli Kokola Mayiga ka gouvernement ye i y'a faamuya b'a la a vérificateur général o tɛmɛna ye
k'a daminɛ 2022 ka n'a bila 23 la a Sogɛli Kokola Mayiga a ka baarakɛden dɔw bɛ yen nɔ n ka cɛ olu tɛgɛ sera faso nafolo ma i y'a faamuya b'a la vérificateur général i y'a faamuya a y'olu ta o tɛgɛ ma dossier bɛɛ taara kiiritigɛlaw ka yɔrɔ la an b'a fɔ Mamadu Kasonko k'a k'a teliya i y'a faamuya b'a la o mɔgɔ ninnu ka taa kaso la olu kana taa kaso la dɛ k'olu faga an ye mɔgɔw gɛn k'o ye sonyani kɛ mɔgɔ kura minnu nana aw kan ka sonyani kɛ an ye Buwa gɛn yan ko Buwa ka mara kɛra tɔɲɔ de ye ko yɛlɛma ka na fɛn min t'i ta i kana ta fɛn min ma d'i ma i kana s'a ma fɛn bɛɛ ka k'a kɛcogo la aw nana i y'a faamuya b'a la han aw bɛ tila tuguni ka taa maga Asimi bɛ yen Sogɛli bɛ yen a fɔra bɛɛ lajɛlen ko an tɛ zon fɛ tuguni aw bɛ taa an ka nafolo ta an bɛ min ɲini Mamadu Kasonko fɛ ninnu kana taa kaso la dɛ u minɛ k'u bɛɛ wuluden tigɛ bɛɛ ɲɛna n y'o de fɔ n'aw ma bese san ka baara kɛ ni peine de mort ye n bɛ n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma ni sonyani banna i k'a fɔ ne ma ko tu ɲa mɔgɔden ta ka to filɛ nin ni sonyani banna i ka c'est à dire que dɔw ja ka gɛlɛn ka tɛmɛ i y'a faamuya b'a la subagaden kan ka Buwa gɛn an bɛ Mali kura de kɔnɔ ka dɔw ta i y'a faamuya k'u bila faso ka baara la hali bi olu nin dalen man ka nafolo kan u ka sara t'u bɔ dɛ wari min mana d'u ma k'o k'a kɛ min ye u t'a k'a ye vérificateur général tɛmɛna a y'a sɔrɔ mɔgɔ caman ye sonyani kɛ ye gouvernement kɔnɔ mɔgɔ caman ye sonyani kɛ k'a daminɛ 2022 ka na bila bi la mɔgɔ caman ye sonyani kɛ ye o dossier bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka taa di Mamadu Kasonko ma nin kiiri kana miɲɛ sɛn na zon kana sutura tuguni mɔgɔ fɛn fɛn tɔgɔ bɛ nin na a bɛɛ yira télé la an ka sɔrɔ ka t'u minɛ k'u cancan non maliyɛn bɛ sɔn ko bɛɛ ma quoi bilahi maliyɛn bɛ sɔn ko bɛɛ ma i bɛ ka gɛnna kun jumɛn de la bubu ninnu bolila kun jumɛn de la mɔgɔ caman bɛ ka taa kaso la kun jumɛn de la o bɛɛ ma aw sɔn hakili la mais denmisɛnnin karakara a bɛ horonkunbɛ de ɲini vérificateur général tɛmɛna gouvernement la i y'a faamuya b'a la a y'a sɔrɔ caman ye gosili kɛ a y'olu ka dossier bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa di Mamadu Kasonko ma ni ala n'a kira sɔnna a bɛɛ bɛ taa bo kɛ palan kɔnɔ Sogɛli bɛ tile ka kuma yan i y'a faamuya b'a la Asimi bɛ tile ka kuma yan anw yɛrɛ bɛ tile ka kuma yan ka politisiyɛnw gosi aw tulo tɛ nin si la mais s'en fout mɔgɔ minnu taalan de ye sonyani ye olu bɛ se o de la n y'a fɔ aw ye aw nana aw tun kan ka zon kɔrɔ ninnu bɛɛ gɛn ka bɔ yen n y'a fɔ Asimi ke depuis na waati i tun kan ka yɔrɔ furan de k'a jɛ ka Ibusi ninnu ta ka Amara Sila ninnu ta i y'a faamuya la ka mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ quoi Usumani Traore ninnu OMT ninnu ka jeunesse kuraw ta ka lagasa ninnu bɛɛ bɔ aw kɛrɛfɛ aw nana k'aw ɲɛ tugu k'olu to fanga la ye olu b'a sunya de parce que hakili t'u la banabagatɔw don handicapés don sinon Asimi tile la mɔgɔ ka ye k'o bɛ sonyani kɛ o tigi kunkolo tɛ yen quoi a tigi sɛ hali bagan ka fisa n'a ye quoi hali bagan ka fisa n'o tigilamɔgɔ ye Asimi tile la hali minnu tɛ Mali kɔnɔ anw y'an jogo changer pewu ka kɛ hɔrɔn ye ka kɛ danbetigi ye parce que n'i donna i y'a faamuya b'a la nin kɛlɛ sugu la i bɛ jogo de changer ka kɛ hɔrɔn ye anw bɛɛ kɛra ladiri ye bi aw minnu taara fana ka faso kalifa aw la Asimi bɛ yen Sogɛli bɛ yen hali bi a bɛ k'aw bolo don an poche kɔnɔ k'a b'a ta a bɛ ka bilahi Mamadu Kasonko mais Mali kiiri ka suma tuma dɔw la quoi sinon ni vérificateur général bɛ taa 2022 rapport d'aw ma dɔrɔn a bɛ kiiri tigɛ yɔrɔ bɛɛ la i y'a faamuya k'u cancan k'u bila ka taa fɔrɔn na k'u bila ka ninnu a bɛ ka n'u bila kaso dɔ la ka marifa d'u ma u ka taa kɛlɛ kɛ k'a feere denw ala jugu bɔnɛma wolow mɔgɔ kan ka sonyani kɛ Asimi tile la mɔgɔ kan ka sonyani kɛ Asimi tile la mais n bɛ kodaw ka garankɛ ma min da bagolo kan lagasaw ninnu ye bagandenw de ye quoi bila a bɛɛ banabagatɔ mɔgɔ kan ka sonyani kɛ Asimi tile la n'i tɛ baganden ye hakili t'u la u man kɛnɛ bilahi an minnu bɛ tunga la n'an ye Asimi ye f'an ja bɛ tigɛ tellement que cɛ farin don cɛba don aw minnu bɛ Asimi kɛrɛfɛ aw bɛ k'aw bolo don Asimi poche kɔnɔ hali bi k'a ka wari ta mais aw bɛ taa bo kɛ palan kɔnɔ hali a tɛ mɛn ala jugu o tun ye o yɔrɔ ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ taa ko Babaru Bokum i jɔ n ka photo yira la Babaru Bokum ale bɛ parti Sadi de kɔnɔ n'o ye Umaru Mariko ka parti ye Mariko yɛrɛ bolila k'a ka parti to ka boli k'a denw to ka jɛ Mali kɔ e de b'a la k'e b'o ka parti sankɔrɔ ta ale de filɛ nin ye ko Babaru Bokum a b'i sigi ka Asimi ninnu dɔgɔya a b'i sigi ka Mali dɔgɔya a b'i sigi ka faso lagosi kunun o y'a ku minɛ k'a bila kaso la ye
a kana nin bila dɛ nin ye denkolon de ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin fanga in lagosi bilahi kafiri de mɔgɔ mɔgɔ tɛ nin fanga in fɛ bilahi e ye ala jugu de wallahi bi ka fisa ni kun ye bɛɛ bɛ se ka seereya molobaliya tɛ ka kɛ anw na tuguni jamana nafolo sonyɛni caman bɔra a la depuis 1960 dagolo aw ka parti in bɛ yen ko mun yɛrɛ parti sadi a ye mun kɛ mali kɔnɔ la question est là Assimi ninnu nana san 2 u ka san 2 baara a ka fisa ni mali politicien bɛɛ ka san 100 baara ye Assimi ninnu ka san 2 baara a ka fisa ni mali politicien ninnu ka san 100 baara ye aw lagasa ninnu dɛsɛra ka faso ci ka faso danbe bɔ a la ninnu nana minɛnw bɛ ka san bi a ka bon hakili ma an ka sɔrɔsiw donna Kidali ka Kidali bɛɛ minɛ mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye a ye fɛn fɛn tiɲɛ Assimi bɛ k'a bɛɛ dilan hali bi aw da nɔgɔlen n'aw da baarabaw de bɛ Assimi nɔfɛ u tɛ se an ka taa élection na n'an taara élection na bi jɔn b'aw bo viser n'an taara élection na bi jɔn bɛ tugu aw kɔ bilahi anw tɛna kɛ politicien fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke nin ye politicien kɛra nin ye politicien kɛlen samiya bo de ye Assimi ninnu bɛ sa fanga la sɔrɔdasi fanga an b'o de kɔ fo saya aw tilela Segu minɛna Ɲɔnɔ minɛna comment ça s'appelle Moti minɛna Sevare minɛna Kidal ka Mali territoire bɛɛ kɛ wuruzu ye Assimi nana Mali territoire bɛɛ kɛra vert ye Mali carte bɛɛ kɛra vert ye aw de bɛna ko Assimi tɛ se k'a ka bila k'an ka taa élection na Mali problème tɛ élection ko ye Mali problème tun ye mɔgɔ ko de aw lagasa ninnu de tun ye parti politique 150 sigi Mali kɔnɔ parti politique 2000 ni kɔ sigi Mali kɔnɔ jamana impôt bɛ don dɔrɔn a b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ Assimi nana k'o bɛɛ dabila ka ja a yɛrɛ ka sara kɔ o bɛ ka don kɛlɛkɛminɛn na e lagasa ye o ye ko bɛ taa Assimi ninnu lagosi dɛ n'i kumana i bɛ don kaso la dɛ Assimi ninnu ka bɔ yen dɛ u tɛ se dɛ u dɛsɛra dɛ pititi patata n'i ye bo kasa sama fo k'i ɲakili 2000 in ci n'i bɔra i bɛ hakili sigi Assimi ne y'a fɔ aw ye ko aw kana nin den sugu ninnu bila ka taa kaso la komi o ko k'aw tɛ se a bɛ marifa de di u ma olu minnu bɛ se u ka taa ɲɛnabɔ la question est jusque là ne y'a fɔ aw ye Assimi parti politique da baarabaden fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ n'o bɛ k'aw ka fanga lagosi n'a y'u minɛ aw kana t'u bila kaso la i y'a faamuya a y'u labɛn aw ka taa n'u ye kɛlɛkɛyɔrɔ la ka marifa d'u ma u ka kɛlɛ kɛ n'a ka nɔgɔ walima n'a ka gɛlɛn n'u seginna an ka cɛ u b'u hakili sigi e ni ala na kira cɛ ni jamana tun bɛ bɔ bolola ten an bɛ sɛgɛn yan ni kɛlɛ tun ka nɔgɔ ten komi aw b'a fɔ cogo min na an bɛ sɛgɛn yan kana ninnu bila kaso la sa Assimi n'i y'u bila kaso la fo k'i ka burujalan san ka d'u ma n'i ye ninnu bila kaso la fo k'i ka saridini san ka d'u ma n'i ye ninnu bila kaso la fo k'i ka taa dumuni tɔw de ɲini ka na d'u ma c'est pas la peine dabaraba ninnu mana minɛ dɔrɔn u labɛn i ka taa n'u ye kɔrɔn fɛ ka marifa d'u ma komi olu ko ko sɔrɔdasiw tɛ se ni marifa dir'u ma n'a ka gɛlɛn walima n'a ka nɔgɔ u bɛ n'o fɔ an ye yan vatraden aw den fɔlɔw bɛ ka marifa ta ka jamana lakana u bɛ saya ni balo cɛ aw de sigilen bɛ k'u tɛ se waati min na an bɛ Kidali waati min na Mali bɛɛ bɛ ka kan ta ye waati min na MINUSMA gɛnna ka Faransi gɛn nin basa ninnu de bɛ plateau ni ɲɔgɔn cɛ u da baara ka bon ka tɛmɛ u kundama kan Assimi ninnu ka bila an ka taa élection na an de y'a fɔ a ye ko élection ko banna voici le petit con là a bɛ kaso la bi nin cɛnin da baara ka bon a n'a kan gomanden a bɛ sigarati de min a ye sigarati min fo k'a fogo bɛɛ ta tiɲɛ ka sigarati min y'a faamuya fo k'a nugu bɛɛ tigɛ ɲɛ t'a la mɛ n'a tiri sigi plateau la da baara in ka bon ka tɛmɛ fali kan an man ka ninnu bila kaso la Ibrahim Traoré ta in de y'a ɲɛ ye n'i ye faso dɔgɔya dɔrɔn teni bɛ don i la ka taa n'i ye n'i taara i bɛna dɔn ko gɛlɛya bɛ yen n'i taara yen i bɛna dɔn k'a fɔ ko cɛw de bɛ yen n'i taara yen i bɛna dɔn k'a fɔ ko ja ko ka jamana bɔ bolo la ko tile kelen ko tɛ ala jugu bilakɔrɔ fara saba k'a firi bɔnɛma wolo jamana b'aw bolo depuis 1960 dagolo an ye mun sɔrɔ ni tɔɔrɔ tɛ nin politicien ninnu de y'an faso ci jamana nafolo sonyɛna ninnu de tile la jamana binna ninnu de tile la Mali halakila ninnu de tile la ninnu de y'an ka nafolo suɲɛ ka don sunguruba la ka don dulɔ la ka Mali kɛ Faransi ta ye bi Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ fɛnabɔnaw den ni yɛrɛdɔnbali ninnu b'an da la ko an ka taa élection na élection ko don wa on n'est pas besoin d'élection mɔgɔ de tun tɛ yen mɔgɔ sɔrɔla bi Kidali b'an tɛgɛ kɔnɔ bi Mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye faso nafolo tɛ ka suɲɛ dɔgɔtɔrɔsow bɛ ka dilan sɔrɔdasiw bɛ ka bila condition kɔnɔ terrain wulila command taxi nin bɛɛ bɛ ka ɲɛnabɔ Mali kɔnɔ bi aw tile la ninnu bɛɛ ma tiɲɛ wa
ay fen fen chasi mbe ka dlambi o yɛrɛ maloya tun kan ka o minɛ ko a ka taa tunga la walima ko a yɛrɛ faga mais a bɛɛ baganden a bɛɛ banabagatɔ a bɛɛ hakilintan a bɛɛ jugusago asimi n'i y'u minɛ kana to n'u kaso la sa n'i taara n'u kaso la faso bɛ tila ka wari de bɔ a kun k'u balo n'a ye i bɛ taa u bila baara de la n'i ye ninnu minɛ i bɛ taa baara de d'u ma baara ye jumɛn ye ka taa n'u ye kɔrɔnfɛla la u ka marifa ta juguw kama c'est tout u bɛ baara kɛ i bɛ sɔrɔ k'u balo mais ka t'u bila kaso la u bɛ da bo kasa ni fɛnw na i bɛ tila ka dumuni d'u ma nafa t'o la dɛ n'i y'u minɛ u bila baara de la ko babaru bokum e bɛ dɔɔnin kɛ kaso la ye ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na CSDM n'o ye Mohamed Serifu Hayidara ka tɔn ye kunu an ye Bedi Darame ka mɔgɔw canca parce que Bedi Darame ale de bɛ fɛ ka Serifu ka tɔn ta otage la an ye video fila de k'o kan o ye fan bɛɛ kɛ sɔni magɔni ye Bedi Darame ka mɔgɔw an ye video fila de kɛ o kan o ye fan bɛɛ kɛ sɔni magɔni ye i y'a faamuya b'a la RSPC tɛ aw bolo foyi foyi tɛ aw bolo aw nana Serifu sɔrɔ a ka tɔn kɔnɔ k'aw b'o tɔn minɛ o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn an y'u cancan u bɔra panpan na komi tinɛni ka t'u yɛrɛ bila tulu kalaman kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ko Ture k'o de ye comment s'appelle jɛkulu in hakilina ta ko Ture de ye CSDM sigi CSDM ko Ture de y'a sigi CSDM ko Ture de y'a sigi or que CSDM sigira Serifu de ka salon kɔnɔ CSDM sigira Serifu Mohamed Serifu Hayidara de ka salon kɔnɔ mais Serifu ko k'ale tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye ale ka ciw ka ca ale ka boliboliw ka ca u ka Ture kɛ ɲɛmɔgɔ ye a Ture kɛra ɲɛmɔgɔ ye ala nana kɛ Ture démissionnera mais yanni Ture ka démissionner Serifu de tun ye vice président ye en tant que vice président ni président tɛ jɔn de bɛ jɛkulu ta jɛkulu ye Mohamed Serifu de ta ye a Serifu ye jɛkulu ta jɛkulu nana fanga sɔrɔ e conseil tɔgɔ bɛ ka burun parce que nafa tɛ e conseil la depuis Habibu sigira a ma se anw ma yan depuis Habibu sigira anw ma ye Faransi kɔnɔ mɔgɔw sara yan i y'a faamuya o suw tun bɛ ɲini ka toli yan mɔgɔw kɛra fatɔw ye yan mɔgɔw bɛ si kɛnɛma yan anw ma deli ka e conseil ye Faransi ye anw ma deli k'u ka dɛmɛ sɔrɔ depuis Serifu ye nin CSDM sigi anw lafiyara Faransi kɔnɔ yan o tɔn bɛ ka fanga sɔrɔ aw nana aw sen don o la k'o fereke tɔn in sigira i y'a faamuya b'a la Bedi y'a ɲini Bedi Darame y'a ɲini cɛ fɛ comment s'appelle Mohamed Serifu Hayidara fɛ k'ale bɛ fɛ ka CSDM sigi yan CSDM sigi yan a Serifu ye yamaruya d'a ma k'a ka CSDM sigi yan o sigira projet mun tun bɛ Serifu bolo i y'a faamuya b'a la n'o ye forum de la diaspora ye Serifu ye i y'a faamuya b'a la o baara daminɛ ani Bediw ni ɲɔgɔn cɛ Serifu ka projet comment s'appelle Bediw y'a ɲini Serifu fɛ k'a bɛ fɛ ka CSDM sigi yan Serifu ko problème t'a la a ye yamaruya d'a ma ka mandat d'a ma k'a ka tɔn in sigi tɔn in sigira Serifu ka projet min tun bɛ sen na a y'o baara daminɛ ani Bediw cɛ n'o ye forum de la diaspora ye o forum baara daminɛna dɔrɔn Bediw y'a kɛ i n'a fɔ hakilina in bɛ ka bɔ ale de la Bedi Darame y'a kɛ komi hakilina in bɛ ka bɔ ale de la ani Serifu mana baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ n'a tilala a bɛ taa bureau kɔnɔ ne de ye nin hakilina in ta forum de la diaspora nin hakilina bɔra ne de la Serifu bɔra o kalama ko monsieur Bedi nin tɛ i y'a faamuya b'a la nin tɛ partigi CSDM tɛ partigi tɔn ye quoi parti tɔn tɛ foyi foyi tɛ CSDM i y'a faamuya b'a la association don mais ne ko k'u b'u ka projet ta ka taa di Cɛbilen Darame ma ka taa di parrain ma a ma dabɔ o kama ale ka projet i y'a faamuya b'a la a tɛ di parti politique ma association sigira i y'a faamuya b'a la jusqu'à ka maliyɛn dɔw dɛmɛ o de ma bɛn monsieur Bedi ma Bedi Darame ma o tora o kuma de la ɲɔgɔn sama la cɛ ye téléphone tigɛ i y'a faamuya b'a la ani bi cɛ ani Serifu ma ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ o ye fan bɛɛ kɛ sɔni magɔni ye fɛn nana bɔ o de kalama Habib Sila nana bɔ o de kalama a sina ka monsieur Bedi wele Bedi Darame wele n'a sera ka tɔn yɛlɛma ka k'a ta ye nin wari hakɛ bɛ d'a ma Bedi sina ka tɔn a cɛsiri walasa a bɛ se ka cɛ ka jɛkulu minɛ cogo min na i y'a faamuya b'a la an y'o kuma fɔ a ka mɔgɔw bɔra ko non ko Bedi de ta ye tɔn ye dɛ u taara kiiri la dɛ kiiri dajara Serifu de la a document n y'a bɛɛ yira yan aw taara kiiri la Faransi yan Faransi y'a yira aw la k'a fɔ Serifu de ta ye tɔn ye a ye cɛ ka tɔn bila u y'aw gɛn ka bɔ CSDM na yan u y'aw gɛn ka bɔ yan aw taara Habib Sila kɛrɛfɛ yen nɔ u ye Bedi kɛ président de comment s'appelle
ka bedi ke ya famia bala sedem président international John be tugu bedi ko ne nyato de la quoi bedi drame John de be kafe John de be tugu ko abe se ka munyana bo la question est là bedi tse ka fo de nyana bo mo mire d'embêtant là hadi France ko na compte te mo mbola banque compte te mo mi mbolo ya tellement que ma nyogon jugu sago ye quoi ko ka ke ya famia bala sedem nyamugo même non ça marche pas bila be tinya fo ne be ko fait a autara kirila France kɔnɔ a da jara jona sere fo a papier bɛɛ bɛ yan mɛ tila k'a bɛɛ bila an ka pasi sanfɛ mɔgɔ minnu kalannen don a bɛ taa bɛɛ kalan hali bi aw nɔrɔlen bɛ cɛ ka fɛn na n'an y'o kuma fɔ yan nɔ ko cɛ ta don muso dɔ bɛ yan nɔ o fana bɔra ka kuma a ye nin lamɛn dɛ nin fana bɔra ka kuma. o de kɔnɔna na bi n bɛ bɔ ka adresse aw ma parce que mɔgɔ ka bila fɛn na fɛn min n'i bilala a la n'i bɛ se k'a ɲɛnabɔ mɔgɔ ka fɛn kɛ fɛn min n'i bilala a la o de la ne cira de ko n ka baara kɛ n bɛna baara kɛ. Nga baara ye mun ye ka kunnafoni jɛlen bɔ ka d'aw ma ka sababu kɛ bi a ka ca ni dɔgɔkun ye bi munumunukan cayalen don bɔlɔlɔ sira kan n'o ye 16e tɔgɔ ye a bɛ san joli bɔ an bɛ nin ko in kɛlɛ la donc le 13 juillet passé ala nana an dɛmɛ tribunal yɛrɛ wulila k'i cɛsiri n'o ye cour suprême ye ka wuli k'u cɛsiri k'a fɔ sisan nɔ nin ko in sera yɔrɔ min na a ka kan joni jalaki ka bɔ nin ko in na bɛɛ ka se k'i ta yɔrɔ dɔn o de kɔnɔna na an kelen ka taa mois de mai 2021 Bamako i b'a fɔ a ma dogo mɔgɔ si la cogo min na an kelen ka bureau sigi il y avait 45 démembrements olu de y'a demandé k'an ka taa Bamako ko ka taa fɛɛrɛ kɛ ka bureau kura sigi comme an tun y'a dɔn il y a 5 ans de cela que fo récépissé de bɛ Mohamed Cherif Hayidara bolo donc mɔgɔw ko k'u tɛ se ka jɛn n'a ye ko donc k'an ka taa bureau renouvelé o bureau renouvelé de senfɛ sisan nɔ an taara ministère de l'administration territoriale la président a ye huissier dɔ bila ka taa k'a fɔ ko ka taa an ka bureau renouvelé ko ka taa a notifier ministère de l'administration territoriale kɔnɔna na o sen de fɛ Mohamed Cherif Hayidara an nana mɛn ko ja k'a fana kun sera ministère la u y'a yira an na k'a fɔ ko Mohamed Cherif ka papier foyi tɛ ministère de l'administration territoriale la o ye fɔlɔ ye o kɔnɔna na u ko an ma ko ala ka hinɛ Touré la Mohamed Lamine Touré ala ka hinɛ a la ko kelen dɔrɔn de ka récépissé bɛ yen nɔ ko n'o tɛ ko récépissé foyi wɛrɛ tɛ yen nɔ et puis u tilala ka lettre de ci an ma k'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko récépissé min ni Mohamed Cherif n'a b'a bolo ko récépissé ɲuman tɛ fo de don k'a sababu kɛ récépissé tɛ se ka modifier a tɛ modifier a bɛ komi wolosɛbɛn de wolosɛbɛn min n'a dira ni fɛn tɛ se ka bɔ a la fɛn tɛ se ka fara kan ko wolosɛbɛn de don k'a tɛ se ka changer donc sisan nɔ komi a kɛra mankan ye a mana mɛn mɔgɔ o mɔgɔ mana kuma 16e tɔgɔ la a bɛ procès kɛ o tigi kama a bɛ ɲinan ka min fɔ aw ye ne balimaw c'est que a bɛ ka procès fɛn fɛn fɔ appel kɛlen don nin procès bɛɛ la France yan nɔ yɛrɛ kɔni opposition de kɛra a ka procès la complètement parce que jugement min rendira a y'a sɔrɔ la an ka représentant ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ a don ka s'a kɛnɛ kan donc fɛn fɛn bɛ ka fɔ aw ye ne balimaw Cour suprême a bɛ fɔ Cour suprême de ma c'est le summum de la justice malienne et ce n'est pas une justice bananière olu ka se ka décision rendre. Muso j'espère que bɛɛ bɛ nin dɔn nin ye Bedi Dramé ka sunkuru de ye a y'o de ta ka o k'a ka porte parole ye mais nin bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ a bɛ nkalon f'i ye. Aw taara kiri la kiri dajara Serifu la papier bɛ a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen aw gɛnna ka bɔ tɔn na parce que aw tun bɛ fɛ ka tɔn kɛ aw ta ye ka logo ni fɛnw bɛɛ yɛlɛma ka k'aw ta ye ka F fara aw ka CEDEM laban kan kiri mɔgɔ ko non récépissé kelen de bɛ yen a ye cɛ ka tɔn d'a ma o de la Bedi taara Mali la ka taa kɛ yen ɲɛmɔgɔ ye mais a gɛnna ka bɔ yan ta la ne balimaw ko in daminɛna cogo min na n y'o de fɔ aw ye Serifu y'a ka tɔn sigi n'o ye CEDEM ye CSDEM Serifu y'a sigi Bedi Dramé de y'a ɲini Serifu fɛ k'a bɛ fɛ ka tɔn in sigi yan Serifu ka yamaruya d'a ma ka tɔn in sigi tɔn in sigira hakilina dɔ tun bɛ Serifu la i y'a faamuya n'o ye forum de la diaspora Bedi Dramé y'a dɔn nin hakilina ye hakilina ɲɛnama de ye i y'a faamuya b'a la a y'o hakilina k'a yɛrɛ ta ye n'a ni Serifu ye forum de la diaspora baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ u mana téléphone tigɛ dɔrɔn a bɛ don a ka bureau kɔnɔ mɔgɔw kan ko nin hakilina bɔra ale de la Serifu nana bɔ a kalama k'a bɛ fɛ k'a ka hakilina ta k'o kɛ parti politique ko ye a bɛ fɛ ka hakilina in ta k'a kɛ Cɛbilen Dramé ta ye Serifu y'a wele ko non ale ka tɔn ma sigi parti fɛn kama laɲini min b'ale la a ma dabɔ parti politique kama o de digira Bedi Dramé la u bɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn Habib Sila nana bɔ o kalama a ye Bedi Dramé wele ka 10 millions d'a ma k'a ka cɛsiri dɛ walasa Mohamed Cherif Hayidara ta bɛ se ka tiɲɛ cogo min na parti in bɛ se ka minɛ Mohamed Cherif la cogo min na a bɛ na mais ne balimaw an k'an yɛrɛ ɲininka Bedi Dramé ani Mohamed Cherif Hayidara komi aw ko Touré de ye tɔn in sigi jɔn de donna jɔn ye tɔn in kɔnɔ c'est qui le premier ka don tɔn in kɔnɔ aw nana Serifu sɔrɔ tɔn kɔnɔ
tɔn sigira serifu de ka salon kɔnɔ tɔn sigira serifu de ka salon kɔnɔ tɔn in hakilina bɔra serifu de la mais serifu y'a yira bɛɛ la i y'a faamuya dugu 40 kɔ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamana 40 kɔ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye pour que ka tɔn in sigi bɛɛ bɛnna kan ko serifu de ka kɛ président ye serifu ko non temps t'ale bolo u ka mise Touré kɛ président ye serifu kɛra vice président ye ani mise Touré banna san jɔn de kan ka kɛ tɔn ɲɛmɔgɔ ye le vice président a bɛ constitution bɛɛ kɔnɔ a bɛ sariya bɛɛ kɔnɔ ni ɲɛmɔgɔ tɛ vice président de bɛ tugu a kɔ a bɛ se ka tɔn sigi kunnasi cogo jumɛn k'a bɛ taa kɛ ɲɛmɔgɔ ye k'a bɛ tɔn kɛ aw ta ye mais a ka bon hakili ma c'est faux c'est archi faux kuma fɛn fɛn bɛ b'u da kɔnɔ nkalonfin don aw Bédi Dramé tɔn in sigi hali a ma mɛn yɛrɛ tɔn in sigira faransi hali a ma mɛn a yanni ka sigi Mohamed Serifu tun b'a kɔnɔ a hakilina bɔra ale de la ale de y'a sigi i y'a faamuya b'a la mais ne nana k'u b'o tɔn k'i ta a tɛ marché o a taara kiri la Mali la cɛ de tɔgɔ bɛ récépissé la récépissé ordinaire b'a d'u de bolo foyi foyi hali bi monsieur Bédi filɛ 7e ɲɛmɔgɔya la Mali kɔnɔ yen nɔ récépissé t'a bolo a bɛ Mohamed Serifu Haidara de bolo mun de bɛ tɔn kɛ e ta ye han komi Habib Sila o ye Baɲango de i kɛra Haut Conseil président i kɛra Haut Conseil ministre ye Tunkarankew ma lafiya sɔrɔ cɛ wulila ka jɛkulu sigi walasa Tunkarankew bɛ se ka dɛmɛ cogo min na Tunkarankew bɛ ka dɛmɛ anw bɛɛ kɛra a fɛ sinon ne t'a yelen dɔn ne n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye o mais depuis a ye tɔn sigi an bɛɛ lafiyara an bɛɛ lafiyara comment ça s'appelle Habib Sila ma deli ka se yan ka na Tunkarankew ɲininka mun degun b'aw la mun tɔɔrɔ b'aw la Habib Sila ma deli k'a kɛ a ma deli k'a kɛ Serifu filɛ nin hali bi a bɛ Amérique ani Malien de diaspora mɔgɔw bɛ kuma a bɛ se bɛɛ ma degun mun b'u kan a b'a ka wari bɔ a kun ka d'u ma a tɛ politique la a tɛ foyi la ka mɔgɔw dɛmɛ hisɛbedilahi mais faso bɛ ka aw sara an ye mun sɔrɔ aw tile la foyi CSDM bɛ ka fanga sɔrɔ o bɛnnen tɛ Habib Sila ma a ye lagalagatɔ bila ka taa kun fara kogo kun nin tɔn in aw b'a bila dɛ n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma a bɛ nin tɔn in bila dɛ parce que aw nana cɛ sɔrɔ a ka tɔn kɔnɔ aw nana ka cɛ sɔrɔ a ka tɔn kɔnɔ k'aw bɛna tɔn ɲɛmɔgɔya ta mais a tɛ marché o aw taara kiri fana la kiri y'a yira k'a fɔ ko aw ta tɛ tɔn ye aw ka tɔn bila hali bi aw bɛ ka cɛ tɔgɔ tiɲɛ aw bɛ ka mankutu tiɲɛ a tɛ marché yan dɛ n y'a fɔ cogo o cogo a kɛra nin cogo de la Bédi ni Mohamed Serifu Haidara jɔn de jɔn sɔrɔ tɔn kɔnɔ aw de taara cɛ sɔrɔ tɔn kɔnɔ aw bɛ se k'o ɲɛmɔgɔya ta cogo jumɛn o mɔgɔ kelen ninnu ka tila tuguni ka fan bɛɛ kɛ so ni magonin ye ko bala yira ko Touré de ye tɔn sigi ko mais ko Mohamed Serifu Haidara k'o de tun ye tɔn vice président ye Touré tun ye président ye Mohamed Serifu Haidara k'o tun ye vice président ye ala ye Touré ka kalifa minɛ a la jɔn de kan ka sigi tɔn présidentiya la c'est Mohamed Serifu Haidara o de la u bɛ k'a fɔ ko tɔn tun ko récépissé tun tɛ Mohamed Serifu Haidara tɔgɔ la dɛ a bɛ Touré de tɔgɔ la dɛ Mohamed Serifu y'a modifié de mais c'est normal CNL président fɛn fɛn sigila yan i y'a fɔ kura min bɛ na e kɔfɛ c'est normal a bɛ récépissé k'a tɔgɔ la kɛ an donna tɔn kɔnɔ yan o an donna tɔn kɔnɔ yan n'i nana c'est que n'aw taara voter la ni président kura nana président kura min tɔgɔ tun bɛ récépissé la e tɔgɔ bɛ bɔ yen kura tɔgɔ bɛ k'a la o modification o ye diyagoya de ye o parce que Touré tɛ yen tuguni mɔgɔ min dalen bɛ Touré kan n'o kɛra ɲɛmɔgɔ ye récépissé bɛ yɛlɛma tɔgɔ la o bɛ k'o de fɔ ko originel tɛ Touré Serifu Haidara bolo dɛ Serifu Haidara ta tɛ dɛ a y'a modifié a bɛɛ nkalonfin aw bɛ nkalon de kan bi a bɛ nkalon Mali kura min fɔra a bɛ nin ko in bila de Mali kura min fɔra a bɛ nin ko in bila wa Bédi Dramé plainte tun donna a kama n'a taara Mali la a bɛ don kaso la mais jɔn y'a protégé Musa Ag Atayer o de ye nin cɛ in protégé a taara Mali la a ma se ka don kaso la Mali filɛ nin de ye dɛ tɔn kelen i y'a faamuya la ɲɛmɔgɔ 30 ni 100 tɔn kelen i y'a faamuya la ɲɛmɔgɔ 100 ni 30 o bɛ se ka marcher yan ça marche pas a bɛ cɛ ka tɔn de bila n'o kɛra an bɛ tɛmɛ nin ko in na a kun ne y'u cancan yan u taara kun fara kogo kun kɛlɛ daminɛna cogo min na kɛlɛ nana nin cogo de la cɛ y'a ka tɔn sigi Bédi Dramé i to faransi a ka wele k'a bɛ fɛ ka tɔn in sigi cɛ tɔgɔ la yan k'a bɛ fɛ ka don tɔn in na cɛ ko problème t'a la i bɛ se ka don tɔn na i donna tɔn na o y'a sɔrɔ hakilina bɛ cɛ la projet bɛ cɛ bolo n'o ye forum de la diaspora ye a y'o baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ i y'o hakilina ta k'a k'i ta ye k'a kɛ komi o hakilina bɔra e de la Serifu bɔra kalama k'i bɛ fɛ k'a ka hakilina suɲa ka taa di Cɛbilen Dramé ma k'a kɛ parrainage ta ye
akima ko ni hakilina ma dabo parti politique kama ni hakilina dabora de CSDM kama CSDM de ka hakilina ni amadabo parti politique kama o dira bedi de la mela kani Mohamed Serif to kuma la téléphone tige ay téléphone tige ya fa me wala o tora nyogo sama la Habib Sila na bo kalama ko bedi de la meni Mohamed Serif Haïdara be nyogona o dona kani wala 10 millions même pas 15 000 euros tiens ya dambe fale war la mais nin to nyen kali ala la ibita kaso la de nin kiri be tiga tiga chogola comme no la mbeto na kati rek jagwa ke président malila ya famia bala ibita kaso la ambe teme ka boy no ne balmo ambe ta Kidal kunu anga avion comment ça s'appelle minye sema turusuwe olu boira ya famia bala ko be parce que obe comme sema turusu munumbe comment ça s'appelle Kidal kono ko ra comme ya famia wala ni nyina be wo kono quoi ni nyina be wo kono parce que santan ko Amadou Kidal sema turusu ka la ben tumbe Kidal kono na fambe de la a comme anga surasu be Kidal kono sema turusu an jolem budala toto be comme nyina be wo kono an jolem be wo dala nu ko la bodo bere bambulambu gusho be sa ya famia la ani sema turusu bo chugo de la sisa sema turusu kunu okoko be katikati chama la bo sufe ya famia wala ko bo dugo katana yoro to la wolma kata mo attaquer drone be sans fait caméra de surveillance anye mobile binan ko ka bejeni ka beke bourije ngache Kidal keram mais depuis vendredi terminé depuis le 3 anga surasu be Kidal kono ko jugu fo tise ka kay ye un contrôle be bambulu sema turosu ka bokolu be ko be ara fenke no mobile we chanya mobile be gushi ka be gushi ka boy ate marché de e wa ambe ka benyini Kidal kono bi ambe ka benyini utumbe kamin kono ay kam bombarder utonu munun dogolembe dinga uniform kono no lu fana koko be bo anjolembe dinga dala berekena bambula ba agushi ko be sai akunu minun tun dogolendo unuka mobile no kube bo kata yoro dola drone be sans fait anye ajiguka ajiginu ka nga cho be sai dra de le mo fana na koko ambeka population an tumbe ka mali tumbe ka jeni sanjoli dra de le mo model ka foko population be ka fara buni ni fe no mo sarai anga jamana be kan taide dra de le mo mali be kan taide jaguya voilà ambe teme ka bueno ambe na comment ça s'appelle Tairouba ne balma anga Tairouba la me Tairouba ko ni ale kera jugu sa woy quoi voilà sa vidéo kana janya anga Tairouba la me voilà flene Tairouba ala me Bon, non, j'ai ouvert une parenthèse, d'accord. Il y a eu une petite histoire, MCA là, à mon égard, ça m'a beaucoup touché. Politiquement, politiquement, d'accord. Au cadre maintenant, n'est allé MCA là, n'est problème ni dans soirée, n'tina do au détail là, mais à Karasababwe, n'tume yoro folom na kamboy. Katambla yoro dola vraiment yefana ka gele kosobe kanto yoro koralena rasbaji to fo kulikoro parce que kasobo fleni mo ba na information mo bete na kasobo ngona ate roshi mali ni fon ko ngera MCA la kenyora ba ka ba me kulikoro ka ba me joila ka ba me segu kasobo a bela jele interconnecté lendo ya famia donc akuma maintenant MCA kono donc mogo do bora nae donc peut-être visiteur munu mita fe aya kuma mais ay mogo ci rasa ay mogo ci vraiment ni munye Tairouba soro aya fama mais o MCA ere kono na gestion yi ala ke ale ni mogo chama were quoi mais ayo ke ça m'a touché et en plus amena na domuna vraiment nyame moi mais a dade même o ya fonyana ko vraiment ako ko an wa ni majale parce que ale dogoni de an nye quoi déjà que ale rebe de ngono kaba ale te fem ko shikana farale ka hal no ya soro ina leti complet na klena o mu ya di o warto soro sanu to soro o te o korate ko politiquement me nyon fait ou bien o korate politiquement kamina fara nyon ka donc buya masegila ka shi afana ma dema tigi de do muso babulo dem babulo donc nya extrapoler Rosi Fanaka Kaka. Parce que
mon frère me kuma kelen fiɲɛna mɔgɔ caman bɛ fo ka digi ni taga pɛrɛnna Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ o si tɛ se ka 72 heures kɛ MCA in kɔnɔna na mais il s'acharne a y'a datugu a y'a kunci a y'a dafara. n bɛ ala jɔ yan Tayɛriba an b'a fɔ e ma ko ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ k'i tɛ minɛ ala k'a nɔgɔya Tayɛriba anw bɛ tile k'a fɔ yan ko zon bɛ bisimila i dɔn alimami bɛ bisimila i dɔn arasa k'a fɔ aw ma ko aw minɛli ma diya ale ye foyi tɛ ni politiki tɛ o a bɛ fɛ k'aw sama ka na ka kote de la e ma se k'o yɔrɔ faamuya Tayɛriba sinon hali ni e sogo dira arasa ma bɛɛ n'a ma dun i k'a fɔ ne ma ko tu ɲamɔgɔden tagatɔ filɛ nin ye mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fanga in dɛmɛ arasa t'i fɛ a tɛna k'i fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke kuma dumani dɔrɔn e sina ka bɔ i ja kan o de la juge ninnu y'a faamuya n'u m'aw mɔgɔ saba bɔ ɲɔgɔn kan arasa bɛ se k'aw manipule e ni arasa delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ kaso la aw kɛra teri ye i bɔra i y'a majamu o arasa kɛlɛ nana sigi kɛ e buruja e yɛrɛ tilala ka arasa kɛlɛ nin ye sabanan de i bɛ n'i sigi an da la tuguni ko ça m'a touché beaucoup Tayɛriba o de la n'an y'a fɔ aw ye ko kalan ni kodɔn tɛ kelen ye ko a yɔrɔ filɛ nin ye e ye arasa kɛlɛ y'a siɲɛ joli ko fasoden jugu don e ka bɔ o kaso la tuguni ko arasa e tanu dɔrɔn tanuni kɔrɔ ala non ko ni mɔgɔ ka dɔn ta ka dɔgɔ a man ɲi dɛ ni mɔgɔ ka dɔn ta ka dɔgɔ a man ɲi quoi arasa mɛ e tanu foyi la dɛ aw ka fara ale kan n'aw bɔra aw ka nin fanga kɛlɛ i ma ye depuis aw taara kaso la CDR mɔgɔw bɛ k'aw tanu wa depuis aw taara kaso la CDR mɔgɔw bɛ k'aw dɛmɛ dɔwɛrɛ tɛ o jama t'olu kɔ tuguni fanga to olu la ani u y'aw ka images partager ka kasi aw ka bɔ kaso la n'aw bɔra aw minnu hakili t'aw la a bɛ se ka taa fara aw kan stratégie filɛ nin de comment ça s'appelle Tayɛriba stratégie bɛɛ ye nin de n'u y'aw tulokɔrɔ dumani fɔ mɔgɔ minnu ka dɔn ta ka dɔgɔ n'olu bɔra olu bɛ taa fara arasa kan ka faso kɛlɛ mais franchement i ye n jigila misɛnya quoi e tun man k'i da don nin ko yɛrɛ la quoi walahi i tun kan ka ko wɛrɛ fɔ min tɛ nin ye quoi ne yɛrɛ tun ala non Tayɛriba c'est pas la peine n'o i ka dɔn ta ka dɔgɔ quoi walahi i hakili ka dɔgɔ kojugu arasa tɛ e fɛ hali n'a sara ka kunna arasa tɛna kɛ e fɛ a ye kɛlɛ joli kɛ yan c'est beaucoup o ka kuma dumaniw fɔ dɔrɔn e ka na dɔrɔn arasa ninnu ka bila den b'u bolo muso b'u bolo denbayatigiw don kaso ma nɔgɔ n'i ye kojugu kɛ i bɛ ɲangi de n'i ye jamana ci i bɛ ɲangi de bon maliyɛn ko filɛ nin dɛ jamana bɛ jɔ cogo jumɛn e yɛrɛ Tayɛriba ye nin kɛlɛ a yanni ka taa kaso la a farala mercenaire 49 in kan mercenaire 49 min minɛna Mali kɔnɔ n'u bɔra Côte d'Ivoire ka don Mali kɔnɔ olu minɛnen arasa olu defanya ka jamana lagosi ka Faransi sankɔrɔ ta Mali kan o tigi ka minɛ ka taa don kaso la ne ko ko k'a bila bi ko muso b'a bolo den b'a bolo je suis désolé hein Tayɛriba franchement e ka kɛlɛ in kɔ ne ma foyi fa ne yɛrɛ t'a dɔn e faso jɔ faamuya cogo min na quoi sentiment tɛ faso jɔ la jamana ka bon ni fɛn bɛɛ ye mɔgɔ mana molobaliya ta ka ɲɛsin faso ma i kan ka taa kaso de la e ka kaso la taga ani arasa ta tɛ kelen ye e tun bɛ ka nin fanga in dɛmɛ e bɛ nin fanga in fɛ e ni arasa ka ka tɛ kelen ye i y'a faamu e ye muso dɔ de neni o muso ye plainte don i kama i taara kaso la mais arasa tun bɛ ka jamana de ci arasa tun bɛ ka Mali de ci a ka intérêt kosɔn o k'a to kulukɔrɔ k'a fɔ ko non a ye hinɛ Tayɛriba la a y'a bila yan fɛ aw kana taa bila yɔrɔ la degun bɛ yɔrɔ min na mais politiki don sinon a t'i fɛ dɛ a bɛ fɛ k'aw nɛgɛn de aw ka taa fanfɛ yɔrɔ la a bɛ fɛ k'aw nɛgɛn de aw ka fara a kan kuma fa n'a ba filɛ parce que a b'aw dɔn aw bɛɛ de tun bɛ ɲɔgɔn bolo yen a b'aw dɔn a ye mɔgɔ sugu minnu ye ale de y'aw bɛɛ lamɔ a b'a dɔn ni kuma dumani fɔra aw ye dɔrɔn a bɛ sɔn mais an ka juge ninnu kunkolo bɛ yen dɛ depuis aw minɛna bɛɛ ni minɛna o e minɛna o dɔ in minɛna o u y'aw bɛɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na dɔw taara Kɛɲɛrɛba dɔw taara Kulukɔrɔ dɔw tora Kasobonba la parce que cɛ in bɛ se k'aw manipuler ka aw bolo k'aw yɛrɛ kala ye cɛ in bɛ se k'aw manipuler k'aw bila ka taa aw kun ci kogo la i ma u y'aw bɔ ɲɔgɔn kan k'a y'a to Kulukɔrɔ ka information sɔrɔ ko min bɛ ka kɛ Tayɛriba la k'a ma ɲi o kuma dɔrɔn kama e bɛ n'i jɔ ka arasa tanu yan mais je suis désolé Tayɛriba faso tɛ jɔ nin cogo la dɛ musalaha tɛ sentiment tɛ yen n'i ye kojugu kɛ i b'a assumé de arasa ye Faransi dɛmɛ Mali kan yan
mercenaire bin na ni ko ka bɔ Côte d'Ivoire marifa b'u bolo u tun bɛna an balimaw faga arasa olu dɛmɛ yan arasa ye turɔsiw dɛmɛ Mali kan yan arasa ko comme an ka dugukolo duguma ko pétrole tɛ yen sanu tɛ yen comment ça s'appelle jama tɛ yen lithium tɛ yen ko foyi foyi tɛ yen ko faransi bɛ taa mun ɲini Mali bolo ko faransi ka intérêt foyi tɛ Mali bolo yan a ka jitɔ nɔfɛ a ye nkalon sugu bɛɛ da Mali la ka jugu dɛmɛ Mali kan o donna kaso la o ka kuma dumani dɔrɔn fɔ e dɔrɔn e ka n'i sigi arasa kan ka dɛmɛ arasa kan ka bila muso b'a bolo denw a t'a dɔn ko muso ni denw b'a bolo n'a tun bɛ ka jamana buruja arasa t'o dɔn a t'a dɔn ko muso ni denw b'a bolo n'a tun bɛ ka jamana ci yan bon ninnu de filɛ dɛ ko école maître k'o kalanna kalan ni kodɔn tɛ kelen ye bilahi i bɛ se ka taa walikan kalan n'i bɛ kodɔn kelen tɛ dɛ ni ne donna kaso la bi ni arasa hinɛra ne la ni n kɛra fɛ ala kana ɲada kira kan ni ne donna kaso la hali n'a hinɛra ne la ne tɛ k'a fɛ parce que bana jugu fura ye fura jugu ye e ka bɔ i ma kuma ɲɛnama foyi fɔ arasa ninnu ka bila muso b'u bolo denw b'u bolo ni ye min da faso kan e t'a dɔn wa nin tun bɛ ka min ta ka ɲɛsin faso ma e t'o dɔn wa o tayiruba ninnu c'est même pas la peine o de la ni ne ye dɔ f'u ma k'an bɛɛ ye vidéoman ye tayiruba ninnu filɛ ne y'olu lamɛn yɛrɛ o depuis tayiruba bɔra ka dɔ fɔ Diko ma ka tila ka taa Diko kɛ ala ye ne tigɛra la a bɔra fana la ka kuma sugu bɛɛ fɔ Sogɛli ma ka tila ka taa Sogɛli kɛ ala ye ne tigɛra la a bɔra yan ka nkalon da Soya la yan Soya ye plainte dɔ a kama ka sira ka taa yafa ɲini Soya fɛ ye mais c'est honteux c'est décevant mais n'an bɛ taa an bɛ se bilahi a b'aw yɛrɛ tɔ faga ka taa quoi parce que ni maliyɛnw y'i bila o y'i bila quoi ni maliyɛnw tigɛr'i la o tigɛ parce que nin ko ninnu ye kalabanciyaw de ye o jamana jɔ tɛ se ka kɛ molobaliya ye sa mɔgɔw b'an suit mɔgɔw b'an lamɛn mɔgɔw b'an fɛ mun kosɔn danbe min b'an na mais n'aw kɛra fila mananen ye fiɲɛ b'aw gosi ka taa yan fɛ a b'aw gosi ka taa yan fɛ aw laban mɔgɔ tɛna kɛ aw fɛ tuguni parce que taafan t'aw la e ni Arasa jɛra siɲɛ joli aw farila siɲɛ joli a ye ɲɔgɔn dɔgɔya siɲɛ joli jamana jɔ y'o molobaliya de ye non n'anw y'i bila dɔrɔn an y'i bila de n'an y'i bila n'an tigɛr'i la o y'an tigɛlen y'i la quoi an bɛ taa de an t'an kɔfilɛ tuguni dɛ segin cogo t'anw na quoi voilà o tun ye o yɔrɔ ye an bɛ bɔ vidéo kɔnɔ yan an bɛ min fɔ Bedi Daramɛ ye min ye CSDM ye i ta tɛ bi i ta tɛ sini an bɛna ko sugu bɛɛ kɛ walasa sariya bɛ se ka ka baara kɛ tiɲɛ kan cogo min na tɔn in i b'a bɔ i tɔgɔ la walima i bɛ taa kaso la i nana sɔrɔ Serifu y'a ka tɔn sigi i y'a faamuya b'a la a y'a denbajala ta k'a di Ture ma ala ye Ture ka kalifa minɛ a la jamana 50 ni kɔ o ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako ka Serifu kɛ ɲɛmɔgɔ ye n'i kɛra tɔn ɲɛmɔgɔ ye tɔgɔ c'est à dire mɔgɔ fɔlɔ min tɔgɔ tun bɛ récépissé la a bɛ bɔ o tɔgɔ la ka don e tɔgɔ la e min y'a remplacer récépissé bɛ kɛ ten de mais n'aw ko non ko mɔgɔ min sara hali bi a ka t'o tɔgɔ de la c'est faux an ma ko in tiɲɛ fɔ hali bi dɛ maa si tɛ lagalagatɔ ye yan voilà aw ka kɛlɛ ni Serifu ka kɛlɛ n bɔra k'o de fɔ n ka kuma la yan Serifu y'a ka tɔn sigi tɔn ye fanga sɔrɔ ka sanga sɔrɔ a y'aw to faransi yan ka Serifu wele k'a bɛ fɛ ka don tɔn na a ko problème t'a la a bɛ se ka tɔn sigi yan a ye tɔn sigi yan projet min tun bɛ Serifu bolo n'o ye forum de la diaspora a y'o yira monsieur Bedi la an kan ka nin baara kɛ tan an kan ka nin kɛ tan monsieur Bedi y'o hakilina ta k'a k'a ta ye k'a bɛ t'o di parrainat ma k'a kɛ i n'a ko parrainat ka hakilina don Serifu ko non k'a tɛ marché ta ale ma ka parti sigi politique kama voilà kana sɔn nin ko sugu ninnu ma Bedi Daramɛ dimina ka téléphone tigɛ Habib Sila nana dɔn ko ni mɔgɔ fila bɛ ɲɔgɔn na a donna cɛ kan ni wari ye i jija i ka parti in bɔ Serifu tɔgɔ la i jija i ka Serifu mankutu ci ko in nana nin cogo de la n'aw nana sigi ko a taara kiiri jumɛn na papier bɛɛ bɛ an kun yan français kiiri daja Serifu la parce que récépissé kelen de bɛ yen Mali ta la récépissé kelen de bɛ yen a bɛ n'a jɔ ko Serifu tun ye vice président ye ko tɔn in hali n'a hakilina ma bɔ Serifu la en tant que vice président ni président tɛ yen vice président de bɛ segin président nɔ la kuma ma ban mais n'an bɛ taa an bɛ se hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ wasalamu